Ne tɔgɔ Adama Jara ka bɔ Fajigila. An bɛ Fajigila. An ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ an bɛ don min na fɔ bi fɛn min ye Fajigila foyer ye k'a yira k'a fɔ ko maa dɔw kɔni wulila ka se Fajigila foyer ma ka n'a kɛrɛfɛla ta k'u b'a kɛ station ye. Kosɛbɛ. Maa minnu ye Fajigila sigida denw ye sifinnakaw ye yalima aw ye nin ko in cogo di ani fana ko in yɛrɛ kɛra cogo di sigida b'a la ka ɲɛfɔli k'an ye wa? Baasi t'a la, n bɛ foli lase i ma, n bɛ n da don ko in na dɔɔni ka dɔɔni ɲɛfɔ i ye a la. An balila ka bɔ min kalama an y'a ye an ka dugutigi y'an wele a ka bulon kɔnɔ ka taa fɔ an ɲɛna ko an yɛrɛ ka Fajigila yan nɔ ko an ka sifinnaka dɔ bɛ yan nɔ ko Gawusu Danbele ko a sera ale ma ka na foyer kɛrɛfɛla yira a la k'a bɛ fɛ ko ka foyer kɛrɛfɛla in k'a bɛ fɛ ko k'a yɔrɔ kɛ échantillon ye. Donc dugutigi y'an wele ka kuma da an tulo kan. Bon an y'a yira dugutigi la k'a fɔ bon tiɲɛ yɛrɛ la foyer kɛrɛfɛla k'a kɛ échantillon ye an fɛ ko tɛ. Parce que mun na an fɛ ko tɛ échantillon dɔ de tun bɛ yen nɔ foyer jɔra 2009 foyer bɛ jɔ wagati min na foyer jɔra ka sɔrɔ échantillon dɔ de bɛ foyer da la. O échantillon in o ye Tolulakaw ka échantillon ye. Foyer jɔlen na an kɔrɔ minnu tun bɛ yen nɔ o y'a sɔrɔ an mana jeunesse kɔnɔ fɔlɔ an kɔrɔ minnu tun bɛ yen nɔ olu ye laɲini kɛ maramu fɛ o y'a sɔrɔ maramu Kɔnte de bɛ mairie la a wagati o ye laɲini kɛ maramu Kɔnte fɛ k'a yira k'a fɔ ko échantillon min bɛ foyer da la ko k'a wuli ka bɔ yen ko parce que denmisɛnninw ka kulonkɛyɔrɔ ani échantillon u tɛ taa ni ɲɔgɔn ye fɛn tɛ minnu bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Bon ale y'o laɲini kɛ maramu Kɔnte fɛ maramu Kɔnte y'a yira a la k'a fɔ ko o tɛ problème ye n'u y'a yira k'a fɔ ko échantillon b'u ka foyer da la k'a bɛ k'u gêner ale bɛ a wuli ka bɔ yen. A wagati la maramu ye laɲini kɛ échantillon tigiw fɛ k'u ka wuli ka bɔ yen u ma gɛlɛya don a la u wulila ka bɔ yɔrɔ in na yen nɔ. Bon o wagati y'a sɔrɔ min bɛ an ka dugutigiya la sisan n'o ye Abudu Jara ye a wagati y'a sɔrɔ ale yɛrɛ conseiller an fɛ Fajigila mairie kɔnɔ a wagati y'a sɔrɔ a fa de bɛ dugutigiya la ale yɛrɛ tun ma kɛ dugutigi ye fɔlɔ. Bon depuis o wagati Abudu Jara in a ni dalen bɛ foyer da in kan a bɛ fɛ k'a kɛ échantillon ye parce que o wagati la minnu tun bɛ foyer da la olu wulila ka se a ma k'a sɔrɔ a bɛ mairie kɔnɔ conseiller la a y'a yira olu la k'a fɔ k'u ka wari di ale ma a bɛ fɛɛrɛ kɛ ka u maintenir yɔrɔ in na yen nɔ. Bon an ka foyer n'i y'a kogo jate minɛ i b'a ye a kogo gɔlɔnen don kogo gɔlɔnin sababu bɔra Abudu Jara ka baara la ale de nana minnu bɛ baara la ka kogo gɔlɔn ka d'u ma a y'a kɛ mɔgɔ ninnu de kama pour que olu bɛ se ka u ka échantillon bɛ se ka maintenir yɔrɔ in na mais jeunesse ka mankan ganna a wagati la olu wulila ka bɔ yen nɔ. Bon an ɲɛ b'a la nin wagati in na o Abudu Jara kelen o de tilara tuguni ka foyer da kelen ta k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma Fajigila yan nɔ tuguni ko a bɛna kɛ échantillon ye. Bon an balila ka bɔ min kalama quartier tɔw la ni nin ɲɔgɔnna kɛra jeunesse de bɛ wuli ka kɛlɛ kɛ a la. Bon an balila ka bɔ min kalama an yɛrɛ ka jeunesse président an nana mun ye an nana ye k'a fɔ ale yɛrɛ bɛ janfa la ka fara Abudu kan nin dugutigi kan nin ko la. Bon ne yɛrɛ dagawuli teri don a ye wele a fɛ yen an taara a ye kuma ɲɛfɔ ɲɛna n y'a yira a la k'a fɔ karisa nin min filɛ nin ye an kana don nin ko in da fɛ. A ko ne ma ko bon tiɲɛ yɛrɛ la ale t'a dɔn a bɛna se k'a yɛrɛ bɔ ko in na cogo min na parce que cɛ in ye ale burankɛ de ye a ye kuma ɲɛfɔ ale ɲɛna. Donc ale t'a dɔn a bɛna se k'a yɛrɛ bɔ a la cogo min na n ko karisa i bɛ se k'i yɛrɛ bɔ a la e ka vice président ye anw ye i bɛ fɛɛrɛ kɛ i bɛ erreur provoquer ni an ye n'i ye erreur provoquer n'an ye an b'a yira dugutigi ni a nɔfɛ mɔgɔ minnu bɛ k'a kɛ an b'a yir'u la k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la anw jeunesse anw ma jɛ ni échantillon sigilen ye foyer da la donc n'o kɛra e tɔgɔ t'i ye a la. Président y'a namuna minɛ ne bolo mais n y'a ye baara in kɔnɔ a ma sɔn ka baara kɛ ni o kɛcogoya ye. An ye ko in daminɛ fo ka na se bi ma an bɛ kalo 3 la sisan nɔ président yɛrɛ tellement que a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ a ye fɛn min kɛ a b'a dɔn k'a fɔ a ye fili baara kɛ fo bi a tɛ ka se ka erreur kɛ ni jeunesse ye mais u tilara tuguni ka janfa papier dɔ labɛn jeunesse tɔgɔ la ka taga di monsieur le maire ma n'o ye Umaru Togo ye k'a yira Umaru Togo la k'a fɔ ko wa ko jeunesse jɛnna n'a ye ko ka échantillon kɛ foyer da la dugutigi fana y'a ka papier kɛ k'a yira ko ale n'a ka conseil bɛɛ jɛnna n'a ye ko ka échantillon kɛ foyer da la. An ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ dugutigi ka côté la an y'a ye k'a fɔ o kuma tɛ tiɲɛ dugutigi n'a ka conseil mɔgɔ kelen tɛ yen ani minnu sigira ka erreur kɛ k'a fɔ ko ka échantillon kɛ foyer da la. Bon an yɛrɛ bɛ jeunesse kɔnɔ depuis ko in daminɛna fo bi jeunesse ma erreur kelen kɛ a la k'a fɔ ko nin ye échantillon ko erreur ye k'a fɔ k'an jɛnna n'a ye k'a fɔ ko ka échantillon kɛ foyer da la mɔgɔ si ma erreur kɛ mais dugu kɔnɔ u bɛ ka yaala ni ne de tɔgɔ ye n'o ye Adama ye u bɛ ka yaala ni ne de tɔgɔ ye k'a yira k'a fɔ ko dugu bɛɛ jɛnna ni échantillon kɛli ye foyer da la
ko ne kelen ne bannen do ama bon o kuma ni yo fo hakilima yɛrɛ ɲɛna a kan ka hakilima kamana gan parce que muna ne ye jɔn ko dugu bɛɛ bɛ se ka jɛn n'a ye ka fɛn kelen min kɛ ko ne kelen bɛ se ka imposer k'a fɔ ko o tɛ se ka kɛ kuma tɛ waritigi bɛɛ b'a dɔn an ka jamana in kɔnɔ waritigi fanga min bɛ waritigi la waritigi nanen k'a bɛ ko kɛ dugu bɛɛ ka sɔn o ma ne kelen ka dɛsɛ k'a fɔ ko ne kelen k'a fɔ ka ko o tɛ kɛ gɛlɛya ka tila ka don o la ka se nin degré ma i bɛ n'a ye k'a fɔ u bɛ ka kuma o kuma fɔ ŋunuŋunukan na quartier kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ nin bɛɛ ye nkalon de ye donc n bɛ se ka dakuruɲa fɔlɔ la n bɛ se ka min fɔ fɔlɔ o ye nin yɔrɔ ye chanson ko la. Yalima aw ye wulikajɔ jumɛn sabati fɛn b'a to nin baara in kana se ka lawaleya aw ka sigida la. Dɔw ka d'a kan ni dugutigi t'a kalama jeunesse fana ma jɛn n'a ye. Yalima wulikajɔ jumɛn b'aw bolo fɛn b'a to nin baara in ka se ka jɔ a kana se ka kɛ a ka sigida la tuguni. Bon an ye wulikajɔ caman kɛ parce que ko in bɛ kɛ wagati min na an taalen réunion kɛ jeunesse président y'a yira an na k'a fɔ ko en tant que ale jɛnna n'a ye dugutigi jɛnna n'a ye ale ɲɛ tɛ mɔgɔ la mɔgɔ min bɛ se k'a bali. Bon o tun n'i y'u ɲininka u bolo k'a fɔ ko n'u ko k'u bɛna baara kɛ ko an bɛna de an bɛna ka na kɔgɔ da ɲɔgɔn na ka a kɛ siɲɛ ta ye ou bien k'a kɛ fɛn dɔ ye donc o kɔnɔna na u ye quartier yɛrɛ kɔnɔna na yan nɔ an ka lubari minnu dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ entraînement kɛ foyer yɛrɛ kɔnɔna na yan u taara ka t'o lubariw ta ka na n'a ye ka na olu kɛ ka yɔrɔ lamunumunu donc olu nana kɛlɛ kama mais u ma bɔ min kalama u b'a dɔn k'a fɔ an bɛ jamana min kɔnɔ bi bi in na mɔgɔ tɛ sɔn k'a fɔ ko i b'i kɔgɔ da ɲɔgɔn na k'a fɔ k'a bɛ kɛlɛ kɛ ka sɔrɔ jamana ye sariya jamana de ye donc ne yɛrɛ ka faamuyali la u m'o yɔrɔ faamuya donc an ye u to o lubarita ni o fɛn na an y'an ka sɛbɛnniw kɛ an ye publication kɛ réseau sanfɛ an ye sɛbɛnni kɛ an y'a bila ka taga jeunesse communien jeunesse président an ye lettre ci a ma ka lettre ci Fajigila jeunesse président yɛrɛ an ye lettre ci a ma ka lettre ci Abudu yɛrɛ ma ka tila ka lettre ci autorisation bɔra yɔrɔ min na ni o ye an ka Korofina mairie-ba yɛrɛ ye an ye lettre ci a ma k'a yira k'a fɔ an ma jɛn n'a ye ka lettre ci fɛn na lettre kan ka taga yɔrɔ an ye lettre ci ka taa yɔrɔ caman na quoi nin ko in kuma kan ka se yɔrɔ o yɔrɔ an ye lettre ci ka taa bɛɛ la hali CNT la an ka lettre sera yen nɔ k'a yira k'a fɔ u bɛ ka fɛn dɔ kɛ an ka sigida la yan tiɲɛ yɛrɛ la an ti jɛn n'a ye bi an ti jɛn n'a ye sini donc ni faamaw n'u sigilen don u ka wuli k'u jɔ an bɛ yɔrɔ min na sa a sera halisa u ka a lajɛ jamana in minnu bɛ gɔlɔni sira kan u k'a lajɛ k'u tilen jamana in tɛ mɔgɔ si kelen sago ye bilen k'a fɔ ko ni wari bɛ n kun dɔrɔn ni min ka di n ye jamana kɔnɔ n bɛna ka n'a kɛ mɔgɔ tɛ se k'a bali an bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ an bɛ sariya jamana de don quoi fɔlɔfɔlɔ la politiciens tile la en tant que ni wari b'i kun dɔrɔn ni min ka di ye i b'o kɛ mais an bɛ yɔrɔ min na sisan an bɛ jamana sariya jamana de kɔnɔna na donc nin fɛn fasugu ninnu kɛlɛli an tɛ se ka siran a ɲɛ en tant que sariya bɛ a ka baara kɛ. D'accord, yalima aw wulila ka se kiiriso la wa ka taa damakasi sɛbɛn bɔ wa? Kiiriso la bon an bɛ yɔrɔ min na ko sisan an ma taa kiiriso la fɔlɔ an ma se kiiriso la fɔlɔ an bɛ baarakɛda minnu bɛ yen nɔ ni nin ɲɔgɔnna kan ka kɛ ni olu daw bɛ don a fɛnw na an bɛ o niveau de la fɔlɔ mais an ma se kiiriso la fɔlɔ mais an b'a labɛn na. Yalima nin ko in bɛɛ la a ye Bamakɔ gouverneur ba yɛrɛ bɔ a kalama wa? Bamakɔ ka baara bɛ kɛ cogo min na fɛn b'a to olu ka se ka intervenir a la wa? Kosɛbɛ kosɛbɛ n'i y'a ye k'a fɔ baara yɛrɛ kalelen don à cause Bamakɔ gouverneur ba yɛrɛ ale de ye baara kale n'o tɛ an ye laɲini caman kɛ mairie fɛ n'o ye fɛn Togo ye an ye laɲini caman kɛ Togo fɛ depuis don min na an y'a kuma mɛn an tulo la k'a fɔ k'u bɛna chanson in sigi depuis o don an sera Togo ma ka bɔ o don na ka n'a bila fɔ an filɛ nin yɔrɔ min na fɔ baara lajɔli la an taa o taa Togo fɛ yen nɔ a bɛ ka an lawurulen k'an kɛ i b'a fɔ denmisɛnnin fitinin an tora o kɔnɔna na u nana dingɛ sen o kɔnɔ ka t'o kɔnɔ ka na fi jigin ka t'o kɔnɔ ka na ga monter ka na yɔrɔ siman kurusi kɛ yɔrɔ la wa an tun bɛ t'o kɔnɔ fana u tun bɛ tila ka na baara kɛ mais ala y'a kɛ an ka laɲini kɔnɔna na an ye papier min sera gouverneur la gouverneur bɔra a kalama k'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ bɛ ka kɛ Fajigila foyer la gouverneur ye wele bila Togo ma k'a yira la k'a fɔ fɛn min bɛ ka kɛ Fajigila foyer la a ti fɛ k'a mɛn a tulo yɛrɛ la k'a fɔ ko ni ɲɔgɔnna bɛ ka kɛ parce que sariya baara tɛ an bɛ bali ka bɔ min kalama mairie yɛrɛ de u y'a sen ta k'a d'a kun ani polisiw yɛrɛ de nana foyer la u nana ka na yɔrɔtigi ɲini k'a fɔ a ɲɛna donc a k'a lajɛ ga min montelen don a ka ga jigin ka bɔ yen nɔ ga kɔni jiginna alhamdulillah an bɛ yɔrɔ min na sisan ga jiginna bon baara yɛrɛ fɛnɛ jɔlen don mais halisa
an hakili sigilen tɛ ka da mun kan en tant que fi bɛ dugu la u ka barigon bɛ dugu la yen nɔ an ka laɲini ye min ye sisan nɔ barigon in ka bɔ dugu la échanson ko kuma yɛrɛ an ka fɔyida la an tɛ fɛ k'a mɛn an tulo yɛrɛ la. mais yalima nin bɛɛ la a wulila ka manifestation kɛ min b'a to k'a ka nisɔngoya yɛrɛ jamanadenw na wa mɔgɔw ka dɔn k'a fɔ k'a bɛ degun min na u ka se ka dɛmɛ don aw ma joona. bon non an bɛ niveau min na sisan an ma o fɛn kɛ parce que mun na an ma o fɛn kɛ minnu bɛ yen nɔ an ɲɛfɛ ni olu bɛ k'an guider olu y'a yira k'a fɔ an kana violence kɛ baara in kɔnɔna na bon jamako dun de don i bɛ se ka jama fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ a ye na n ka nin ko in kɛ mais i t'a a ko laban dɔn donc o sababuya la an bɛ ka ko in kɛ ni papiers ni réseau sanfɛlaw ye mais an kɔni ma fɛɛrɛ kɛ fɔlɔ k'a fɔ k'an bɛ denmisɛnninw wele ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan k'an ka nisɔngoya yira an ma o lawaleya fɔlɔ. mais yalima nin bɛɛ la aw ka sigida la urbanisme mɔgɔ minnu ka baara ɲɛsinnen dugukolo ko ma yalima olu jɔyɔrɔ kɛra jumɛn ye nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. bon u jɔyɔrɔ kɛra min ye an bɛ se k'a fɔ u jɔyɔrɔ kɛra min ye o kɛra ka na baara depuis u bɛ baara kɔnɔ wagati min na olu ka agents bila ka na f'u ɲɛna k'a fɔ ko ka baara jɔ mais toujours an tun ɲɛ b'a la u bɛ ka baara kɛ ni tulogɛlɛya ye bon an ka enquête kɔnɔna na urbanisme mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ani service da fɛn o fɛn bɛ mairie kɔnɔ ni o da kan ka don nin na an ka enquête kɔnɔ an y'a ɲɛɲini olu bɛɛ y'a yira an na k'a fɔ autorisation min bɔlen filɛ nin ye ko ka échanson kɛ foyida la a trace den kelen tɛ yen nɔ min bɛ olu ka yɔrɔ la n'a y'a sɔrɔ autorisation dilen don a ma togo ni a ka mɔgɔw de ye autorisation di n'o tɛ k'a fɔ ko olu b'a kalama k'olu de jɛnna n'a ye k'a fɔ ko yɔrɔ in k'u nana service technique de nana ka na yɔrɔ in lajɛ ka papier bɔ k'a di kan ko échanson bɛ se ka kɛ yɔrɔ in na non an ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ o fɛn o foyi tɛ ko in na quoi. mais yalima an bɛ waati min na fɔ bi hali ni monsieur le maire ka taa se a ka dugutigila kɔ ma yalima a sera ka lajɛ kɛ lajɛ min b'a yira k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen miiri ye nin baara in ka se ka jɔ ye wa. bon an ma se k'o kɛ parce que mun na an ma se k'o kɛ an bɛ yɔrɔ min na sisan minnu yɛrɛ bɛ ko in kunna dugutigi jeunesse président olu minnu bɛ yen nɔ ni olu ye an ka jama ɲɛmɔgɔ ye n'olu kan ka fara ɲɔgɔn kan kɛ olu yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ u tɛ tiɲɛ sira kan donc u sirannen don ka jama fara ɲɔgɔn kan pour que an bɛ se ka kuma nin ko in kan cogo min na parce que n b'a dɔn a ka ca ala fɛ n'an ko k'an bɛna jama lasigi kan k'an bɛ rond kɛ nin kan olu de bɛ fili sira kan donc min bɛna f'u ɲɛna o t'u fɛ ko ye donc o sababu la jama lasigi ma se ka kɛ a la. an ye kibaruyaw sɔrɔ ŋunuŋunukaw na min b'a yira k'a fɔ ko nin maa kofɔlen min bɛ ka na station jɔyɔrɔ in na k'a ye wulikajɔ kɛ ka don maa caman kan hali an ka misiri kɔnɔnaw la a donna caman na o kuma bɛ cogo di i b'o sɛbɛntiya wa. non n bɛ se k'o sɛbɛntiya kosɛbɛ parce que ne min yɛrɛ sigilen filɛ nin ɲɛkɔrɔ ni ne ye Adama Jara ye n'u bɛ k'a fɔ ko ne de bannen don a ma a ka mɔgɔw ye donko caman kɛ ne yɛrɛ kan a ye mɔgɔw qualité bɛɛ ci ma jeliw nana funɛw nana karamɔgɔw nana dɔw bɛ na olu bɛ menacer dɔw bɛ na olu bɛ na adamadenya sira kan mɔgɔ qualité bɛɛ donna ne yɛrɛ kan bon o ye kelen ye misiri ta n bɛ se k'o fana sɛbɛntiya parce que an fɛ yan nɔ Fajigila yan nɔ an ka misiri mamuruba dɔ bɛ yan nɔ ko Saliya ale de y'an ka misiri koɲɛ ɲɛnabɔbaga bɛɛ ye an y'a mɛn k'a fɔ ko a taara o fɛ yen nɔ ka to o ta an ka mamuruba dɔ fana bɛ yan nɔ a bɛ au conseil Fajigila au conseil ɲɛmɔgɔ don commune au conseil ba yɛrɛ ɲɛmɔgɔ don Sise dɔw b'a fɔ ko Sise a wele tɔgɔw ka ca quoi bon a nana o ta a nana Saliya ta ka taa o fɛ yen nɔ donc u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka taa kuma o fɛ o bɛ se ka kuma sanfɛmɔgɔw fɛ cogo min na pour que a bɛ se k'a ka baara kɛ bon ala y'a kɛ komi ko in na minnu t'a fɛ a o ka ca donc dɔw y'o ye olu ye wele bila an ma joona an wulila an taara se Saliya ma min bɛ an fɛ an y'o fɔ Saliya ɲɛna bonya kɔnɔna na Saliya y'a yira an na k'a fɔ waritigi tɔgɔla kuma ma nɔgɔn parce que a bɛ se ka kɛ mɔgɔw kɔnɔ k'a fɔ k'u ye wari de di olu ma pour que olu ka nin baara in kɛ mais min dun bɛ olu n'a cɛ o ye olu ka misiri corbillard tun t'u bolo a ye corbillard san ka di olu ka misiri ma bon olu wulila u taara o foli kɛ a la u taara o bonyamasegin kɛ o de bɛ olu n'a cɛ mais o tɛ se k'a yira k'a fɔ ko ni fɛn min man ka kɛ k'a fɔ ko olu b'a dɛmɛ o kɛli la jagoya la dɛ donc o t'o yira donc a y'a yira an na k'a fɔ Sise min tɔgɔ bɛ ka fɔ a la ni a fɔra ko o de bɛna taga don faamaw ka sanfɛ k'a fɛn kɛ k'a bɛ fɛɛrɛ kɛ ka Sise wele an yɛrɛ bɛ taa an ni Sise bɛ sigi ka kuma bon an taara Sise fɛ yen Sise y'a yira an na k'a fɔ wayi tiɲɛ don u sera ale ma bon mais gouverneur de y'ale wele k'a fɔ ale ɲɛna bon karisa fɛn dɔ bɛ i ka sigida la Fajigila yan parce que k'olu ni gouverneur bɛ baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn dɔ b'i ka sigida la yan nɔ i b'a kalama wa ale y'a yira k'a fɔ ko bon n t'a kalama ko bon
ko i ka denmisɛnninw bɛ mankan na k'a fɔra ko dɔ bɛ na échantillon kɛ foyer da la dɔw ko a bɛ kɛ dɔw ko a tɛ kɛ ko donc i bɛ wuli ka na i bɛna yɔrɔ position lajɛ donc ni min kan ka fɔ a la an b'o fɔ a la donc ko gouverneur y'ale wele ale sera foyer da la o cogoya la ka na yɔrɔ position lajɛ ko cɛ ka mɔgɔ dɔw wulila k'u bɛ gɛrɛ ale la k'u bɛ ɲɛfɔli k'ale k'ale ko non ko ale ma na o kama ale nana ale bilara ka na yɔrɔ position de lajɛ donc ale nana yɔrɔ position de lajɛ bon an kɔni y'a yira la k'a fɔ an kɔni ser'i ma parce que mun na an ser'i ma sigida la i ye mɔgɔba de an ka bonya de b'i kan donc an kɔni t'i fɛ nin ɲɔgɔnna ko fasuguya i da ka don a la an ka dugutigi ye fɛn min kɛ fɛn ɲuman tɛ an ka jeunesse président ye fɛn min kɛ fɛn ɲuman tɛ donc dugutigi ani jeunesse président an ni olu de bɛ ɲɔgɔn sama-sama la u bɛ fɛ ka fɛn min waleya u k'a dabila sigida la a kana kɛ problème ye sigida ma ko donc an tɛ fɛ aw minnu bɛ yen nɔ n'a y'an ka diinɛtigiw ye an tɛ fɛ aw da ka don nin ko in na a y'a lajɛ a k'aw sen bɔ nin ko in na donc o kama n b'a a sɛmɛntiya k'a fɔ k'u ko a bɛ ka don mɔgɔw caman kan n bɛ se k'o sɛmɛntiya parce que dugu jɛ o jɛ ni mɔgɔ ma don ne yɛrɛ kan yan nɔ o ye mɔgɔ 4 ye min bɛna ka na intervention na k'an k'a to ko échantillon in ka sigi bi yɛrɛ n ko dɔw ma n ko don o don aw bɛ na ne de ma k'an k'a to ko échantillon ka sigi mais munna aw tɛ se ka taa fɔ cɛ fɛnɛ ɲɛna k'a fɔ ni yɔrɔ dan tɛ yan kelen a ka yan to yen nɔ a ka taa échantillon kɛ yɔrɔ wɛrɛ ko mais toujours aw bɛ n'a fɔ ne de ɲɛna a y'a to échantillon ka sigi a y'a to échantillon ka sigi ko mais a y'a fɔ cɛ fɛnɛ ɲɛna ni yɔrɔ dan tɛ yan kelen a fɛnɛ ka taa ka échantillon kɛ yɔrɔ wɛrɛ min tɛ foyer da ye denmisɛnninw ka kulonkɛ yɔrɔ mɔgɔ bɛ na k'i bɛna échantillon sigi olu cɛ la ni kɔlɔlɔ min bɔra o la don min na kɔni hali ni tɔgɔ min ye papier dilan ka di nin ma ni tɔgɔ tun y'i miiri nin yɔrɔ la yan'a ka papier dilan tɔgɔ yɛrɛ tun tɛ papier dilan ka d'a ma. D'accord, mais nin bɛɛ kɔfɛ fɛɛrɛ ni dabali jumɛn b'a bolo an ni cɛ ka se ka ɲɔgɔn ye ka se ka sigi ka kuma kɛ na fɛn ma dɔn nin ko in bɛɛ lajɛlen ka ban donc ka d'a kan ko in mana taa ka na cogo cogo a tɛ laban sigi ka fɔ quoi a bɛn'o fɛɛrɛw sigi sen kan a ka se ka sigi ka fɔ kɛ ni cɛ ye bon ni ala sɔnna ma an bɛ fɛɛrɛ minnu bɛ an bolo nin wagati in na ani cɛ bɛ se ka sigi ka fɔ kɛ cogo min na bon ne yɛrɛ ka faamuyali la an ye caman kɛ o la parce que an ni association dɔ bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko association Réveil cɛ ni a ka délégation ye seko caman kɛ o ma u bɛ sigi ka kuma kɛ olu y'a yira la k'a fɔ karisa ni a y'a sɔrɔ foyer da i bɛ fɛ k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye min tɛ échantillon de ye sira b'i bolo an bɛ se k'i dɛmɛ o la i b'a kɛ fɛn wɛrɛ ye alimentation bɛ yen fɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ i b'a lajɛ i bɛ yɔrɔ ko ye mais min ye échantillon ko ye tiɲɛ yɛrɛ la an ni mana sigi ka kuma kɛ cogo o cogo an tɛ se ka ɲɔgɔn ye échantillon ko in de la donc en tant que laɲini ye échantillon ko in de ye tiɲɛ yɛrɛ la an mana sigi ka kuma kɛ cogo o cogo en tant que o hakilina bɛ ale kunkolo la an tɛ se ka ɲɔgɔn ye en tant que ni échantillon ko in yɛrɛ de ma bila. yalima welekan laban min b'i bolo ka bila poste jama ma fɛn ma ka se k'o kɔlɔlɔ la joona baara in ka se ka jɔ bon ok welekan laban min bɛ n bolo ka se an ka Mali autorités ma a ka di ne ye nin ɲɔgɔnna sigidaw la ni papiyew sera u ma u ka wuli joona ka a ko ta ba la pour que min ye an bɛ wagati min na sisan a wagati mankan misɛnnin dɔw bɛ yen nɔ a bɛ se ka lawolo mankanba la donc a ka di ne ye ni ni ɲɔgɔnnaw ko k'a bɛ wuli sigida la u k'a lajɛ ni papiyew ser'u ma ou bien n'u y'a kumaw mɛn u ka wuli joona ka ni ɲɔgɔnnaw dala sa sigida la pour que a bɛ se ka kɛ sababu ye sigidaw la bɛn ni kelenya a bɛ na sigidaw la cogo min na ka se k'o sɛbɛntiya parce que o kɔrɔmasuru in an yɛrɛ fɛ Fajigila bi bi in na an bɛ yɔrɔ min na ni ne ko n b'a fɔ k'an ka jeunesse cilen don parce que ko daminɛ fɔ bi kalo 3 an ka jeunesse tɛ ka se ka yɔrɔ kɛ an bɛɛ mankan misɛnnin ni fɛnw de bɛ yen nɔ dɔw tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ donc o n'a ɲɔgɔnnaw quartier kɔnɔna na fɛn ɲɛnamaw tɛ donc autorités k'a lajɛ ni ɲɔgɔnna mankanw bɛ yɔrɔ min na u ka wuli joona u ka ɲɛɲini a la ni ɲɔgɔnnaw ka ban quartier kɔnɔna na ni wari bɛ n kun dɔrɔn n bɛ n sago kɛ quartier la u ka fu siri o daw na.